min kɛra bi koba don Mali armée de l'air nka an aviateur an tɛ dan o nisɔndiya in dɔrɔn ma ni an ye nin tile ninnu minɛ an bɛ nisɔndiya nka an ɲɛ b'a la fana k'a fɔ ko nin ye baara de daminɛlen ye barisa ni ɲɛmɔgɔw ye nin minɛnw ta k'a d'an ma ni jamanadenw sɔnna ka u ka nafolo ta k'a don minɛn na k'o di anw ma k'an ka kɛlɛ kɛ n'a ye an tɛ se k'an da ka sunɔgɔ bilen parce que an b'a dɔn bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛna kɛ anw na bɛɛ bɛna anw lajɛ an bɛna mun de kɛ ni minɛn ninnu ye donc an bɛ recrutement ani formation ni entraînement o de tɛ jɔ an fɛ yen bilen an ye avion de chasse sɔrɔ minnu ka teli u bɛ kɛlɛkɛminɛnw caman ta u bɛ roquette ta u bɛ bombe ta u bɛ missile ta Su-25 o b'a la a bɛ fɔ min ma ko L-39 Albatros o fana b'a la hélicoptère b'a la Mi-24 ani hélicoptère de transport fana Mi-8 o fara avion de transport Kaza kan olu bɛɛ de nana ka fara avion kɔrɔlen minnu b'an bolo n'an bɛ ka baara kɛ n'u ye ka kɔrɔ